Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balmaw ambe aw fo ka wali nymondo aw munun sogol mbe anani sangay na shirif la jabarani sanfe jamana kono jamana ko ka ambayin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka o kenen aw bela jilenka bi wajulu kene kono ambe bamako dawda bugu alama hinana ankaramo a Sheikh Ali Ibrahima Cham ni bela jilenko amako Cherno Aliu aleka ziara kene kono ziara mi ni nyinaye atako wolonvlanaye Cherno Ali Cham ni mami ta don nyoron kado nyoron dugu min be ko kolomina yen kado kolomina sigi kofe ala sona maka asigi yorobe yoro mima ode kaye kalawun siraka aka kalan famba ayo ke kay kerenkrenyala an karamo ba munun kumbe kay ala ka hinula no e Cherno Umar Ngijolon kane katase Cherno Abdul Wahab Salma wote menen kofe ala kelen ko ka son doniuna no ye Qur'ane doni ani hadisaw doni kata se fiqhu doniuma aka wati konnana kay legal bukila akera maye mi kesirike kosobe lakanali sirakan o bela jelen kofe ala sona makana asigiro labambe yoro mima ode Bamako Dawda Bugu ambassade de Algérie o kerefelala ala ye aka kalfaw mine katuin Cherno Ali Cham madu mi ni alay a doni na ka son ala nyesiranye dafalena ani ka a son sabalila ka keni kalande unka nyina ziara sigili mogo bora fambela jelen fe kana kene nyenemaya Qur'ane kalanko chama la selu katase ala kusuma uchama ma o bela jelen ko fe barakun folo damnani Qur'ane ere a khatmu kalani ankara mogo Cherno Abal kabo kalamankaw feino anga jeka ulame latanunen ko fe ani kasali ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ambe awka nyini kali a jaranye kosobe sabu nebe dodo ala ne a dogoni ne to Abdul Majid Cham afani ne fabe fadela ne dirama ka soro ne sibe san kononto de la foka saya sama ambe nyon fe be dodo ala bara foy tunta bolo ala ko ba ale aka jela tiga bela jelenke kalandela atlala ya ka jela tiga bela jelenke mo kalandela abe mo awtumbaun kala qur'anana abe mo abon kala kitabula fam bela jele abon kala wa abitlaka mara nislam ya marai ka sura makeni gele alhamdulillah rabbil alamin an keni be duwde ke alaka hinalaka ya fakama ale chekoro ban ale to gode ko Aliu Aliyu ale fatuwe Ibrahima Ali Ibrahima Cham ale tunye abebo kolomina kade do akoni fatora ka sito sam bi duru ani wolofla de la alhamdulillah rabbil alamin annabe ñogon fe depuis 2010 1970 annatu be ñogon fe foka saya sama alhamdulillah rabbil alamin ay chaman kany ayaw kala kan ladabu ka hera chaman kay out se ka sarani femi o koni ambe min do ala vraiment o yoy ale to Aliu Chami aje ko dugu kolomina e nyoro alhamdulillah rabbil alamin asigira kay ala banaka na sigi Bamako ya kata 1991 fo kana se 93 ma 94 wakati la kalo nanina a fatura
sinon ale koni tun ye kay an ye san caman de kɛ kay ɲɔgɔn fɛ alhamdulillahi rabbil alamin sababu yaw de ala se yan ala bana kana sigiya ale koni a wulila kay kana Bamako ya sinji tugu de la a fɔlɔ la n'o de sabu a ka tagama fɔlɔ a y'i sara mɔgɔw la de k'a fɔ ko anw balima don ɲɛ ka kan ka opérer awa an bɛ balimaw bɛɛ lajɛlen fɔ nabagaw bɛɛ fɔ u bɔra yɔrɔ yɔrɔ sabu n'i ye mɔgɔw wele a y'i jaabi vraiment a ye koba kɛ dɛ sɛgɛn de bɛ kɛ naani na ka bɔ dugu dɔ la ka na dugu wɛrɛ la sɛgɛn de bɛ kɛ naani na ka bɔ quartier dɔ la ka na quartier wɛrɛ la an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ko waleɲuman don ka tila k'a fɔ ala ka san wɛrɛ yira na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim assalamu alaikum wa rahmatullah kuma kan ka sɔrɔ an wasalen don an bɛ se ka kuma kan fana ka sɔrɔ an kun karitalen don parce que karamɔgɔ mun don karamɔgɔ in a ma kɛ hasidi ye karamɔgɔ in a ma kɛ ɲango ye a y'a ka kalandenw a n'a denw a y'u bɛɛ kɛ kelen ye wala hatta i b'a fɔ a y'a ka kalandenw fusaya ka tɛmɛ a denw yɛrɛ kan Sɛriŋ Aliyu Cam ne yɛrɛ y'a ka kalanden ye ne dira ma ka sɔrɔ n bɛ san 7 la n b'a ka du kɔnɔ ka san 7 n dira ma n ye kuranɛ kara a ka du kɔnɔ ka tila ka kuranɛ durusi a ka du kɔnɔ ma taa yɔrɔ si ma taa dɔnni ɲini Senegal ma taa yɔrɔ si n y'a bɛɛ kɛ o du kɔnɔna kelen de la an n'a balola o du kɔnɔna in na yen fo ka n'a segin ka na Bamako yan alhamdulillah haya ka ɲɛnamaya kɔnɔ an nana Bamako an nana sɔrɔ yan wa an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ fana o bɛɛ la an y'a ka kalandenw de mais an ye mun dɔn Cerno la wallahi o ye bonya de an ye mun dɔn Cerno la o ye majigi de Cerno ni nana bara a sago i ka to a bara i bɛ fɛn bɛɛ k'a bara wa a t'i ɲininka foyi la tuma dɔw la ale de b'a dɔgɔninw obliger k'a balimaw obliger ko heyi a ye sabari minnu bɛ na la u tɛ na la maa si kama u bɛ na de u garizɛgɛ mun n'a sɔrɔla u bɛ du kɔnɔna in na u bɛ na la o de kama donc a y'aw jija aw k'u ladon aw k'u bonya aw k'u karama n'aw y'o kɛ o tuma la hɛrɛ bɛ segin aw de ma dɛ donc a y'a ka ɲɛnamaya kɛ a b'a denw nadon a bɛ walidenw nadon hatta tuma dɔ la Kayi n'a wulila sɔgɔma 7 heures n'a y'i sigi a k'a lakalani golo kan 2 heures o de b'a bɔ golo kan wala a bɛ don a bɛ yɔrɔfiɲɛ donni n'a bɛ don fana a b'a fɔ n filɛ taalan da ni kalanden fɛn fɛn nana k'a bɛ fɛ ka darisu jata a y'aw jija aw ka taa n na kunu n bɛ na n b'a ka darisu d'a ma tuma dɔ la a b'i to lakaranni na ka sɔrɔ a ka sɛbɛnfura b'a bolo ala ni sinɔgɔ ganna la sɛbɛnfura in bɛ bin ka bɔ a bolo u b'a fɔ Cerno ni sɛgɛnna taa i da ni kalandenw nana an bɛ t'i lawuli a b'a fɔ hayi ni n taara n da sisan n tɛ se ka sinɔgɔ donc n bɛna taa o taa mun pɛridi dali la n bɛ n sigi yan donc ni kalanden minnu nana n b'a lakala alhamdulillah Cerno Aliyu kɔni vraiment ni nin ziyara in kɛra ye wallahi a ka kan an sago ni kun ka kɛ depuis a ka ɲɛnamaya kɔnɔ de mais almar'u yudabbir wallahu yuqaddir hadamaden bɛ ko latigɛ hadamaden bɛ ko laɲini k'a kɛ nka ala de b'a latigɛ mais an hakili la ala y'a latigɛ san de ziyara ka kɛ Cerno Aliyu Cam ye mais aw k'a dɔn kɔni k'a fɔ ni ziyara in kalandenw y'a kɛ Cerno y'a k'a yɛrɛ kalandenw m'a kɛ Cerno y'a k'a yɛrɛ Cerno ye sinji tugu a hinɛna badenw na a hinɛna balimaw la a bɛ bɔ ɲɔrɔ ye burusi de ɲɔrɔ ye burusi kɔnɔna de mais n'a taara ye a se ye mun ye a b'a kɛ balimaw ye wa n'a nana fana balimaw bɛɛ bɛ bɔ ɲɔrɔ ka na fɛn o fɛn n'i nana wallahi i taatɔgɔ i bololankolon tɛ taa a b'a bololafɛn bɔ k'a d'i ma wa a bɛ wari d'i ma a bɛ fini d'i ma a b'a f'i ɲɛna n'i taara i kana famaya ma bon Cerno ka kow tɛ fɔ ka ban mais an bɛ dugawu de kɛ Cerno ya rabbi ala k'a sara ɲuman na a fɔra si mun ko ala k'a d'a ka denbayaw ma mais an bɛ dugawu de kɛ hali bi an bɛ ala deli maa kan'i jigi tigɛ ala la a se bɛ ala ye hali bi ka den di Cerno ma min n'a sɔrɔla o bɛ tɛmɛ Cerno yɛrɛ kan mais an bɛ silamɛ bɛɛ deli u ka dugawu k'an ɲɛ ala k'o den di Cerno ma parce que an ka dɔnnibaga ninnu olu bɛ dogo an na dɔrɔn de u tɛ fatu mais n'u taara an bɛ fɛ ka nɔrɔbila do sɔrɔ min bɛ sigi anw yɛrɛ ɲɛna k'a jira k'a fɔ nin ye tagabaga in ka den do de donc an bɛ silamɛ bɛɛ deli o la an ka karamɔgɔ mun kumana Cerno Abdulmajid Cam nin fana y'a dɔgɔnin de nin y'a gundo fɔ ɲɔgɔn de nin y'a ka ko bɛɛ lajɛlen de nin fana ye dɔnnibaga ba de a ye mun fɔ aw ye Cerno ka ko la a tɛ tɛmɛ o kan bon vraiment an bɛ bɛɛ fo minnu bɔra Kayi an b'u fo an balima dɔw bɔra Côte d'Ivoire an b'u fo Bamako y'an yɛrɛ minnu bɔra quartier bɛɛ la ka na an b'u bɛɛ fo aw télésirif fila fana alhamdulillah aw jɔyɔrɔ man dɔgɔ a la a ka bɔ a la kosɛbɛ an b'aw fo ka dugawu k'aw ye serifukɛ fana an bɛ dugawu k'a ye ya rabbi hakilina mun b'a la silamɛya in tagaɲɛ la ya rabbi ala ka n'a dɛmɛ ale yɛrɛ fana an b'a ɲini ala fɛ a ka laɲini ye mun ɲɛ a b'a dɔn ya rabbi ala k'a k'a ye aw baarakɛla ninnu fana ya rabbi ala k'aw sankɔrɔta ala k'an bɛɛ dɛmɛ ala k'o kɛ ciba in bonya kama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cerno Aliyu Cam
a denw a n'a ka kalandenw a n'a dɔgɔ minnu ni ale y'u lakalan ka tila ka lamɔ o ɲuman d'u kɔrɔ bi ni a dɔw kɛn bɛ alimamibaw ye Bamakɔ kɔnɔna na ani karamɔgɔbaw u ye seereya kan min fɔ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. N fa n'o ye Cɔrɔnalu Cam ye o ka ziyara de don ɲinɛ a san 7nan bɛ kɛ ziyara initiative bɔra a ka kalandenw de la. Cɔrɔnalu Cam karamɔgɔ de tun don kalanden caman tun b'a bolo a b'u la kalan kalandenw de ko k'u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kɛ jɛkulu ye ko ka se ka ziyara organiser ka ziyara kɛ pour que a kana tunu o de kama kalandenw farala ɲɔgɔn kan u bɛ ziyara in kɛ san o san ka jama wele ka na a dɔrɔmɛ kelen a tɛ bɔ an kun kalandenw de bɛ jɔ n'a fɛn bɛɛ ye k'a bɛɛ kɛ olu de bɛ jɔ n'a ko bɛɛ ye k'a kɛ an bɛ dugawu mun kɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ye kalandenw yɛrɛ y'a organiser ka a fɛngɛ Ala ma si jan d'o ma an bɛ dugawu k'o fana n'o ye Mamadu Mariba ye an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ka yafa k'u ye ko ɲuman kan bɛɛ Ala k'an yɛrɛ ta kɛko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ka zara Ala k'a ta ɲɛ Ala ka n'a ta kɔ arisa an bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara a kan aw minnu yɛrɛ nana baara la n'o ye Sirifila mɔgɔ ye an bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Usmane Sefu Mara ni Hayidara ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a ɲɛ mɛn a la Ala ka silamɛya jidi lajɛlen fo mɔgɔ bɔra dugu wɛrɛ la Kayi Ɲoro Côte d'Ivoire mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ fo ka ban an bɛ Ala fo k'a barikada an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u nana cɛkɔrɔba ka ziyara de la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn mun natɔla sɔrɔ Ala ka n'u a to u tagatɔ la Ala ka n'a to k'u sɔrɔ ya Rabbi Seba Mahamadu kanu kama dugawu fɛn fɛn bɛ kɛ ziyara kɔnɔ ya Rabbi Ala ka amina ɲɛ ya Rabbi ya Rahman donc n bɛ bɛɛ fo surtout Sirifila mɔgɔw aw fana foli b'aw ye aw nana an ka kɛnɛ diya an bolo k'a ɲɛ an bolo donc an bɛ silamɛden bɛɛ lajɛlen fo bɔra Kɔrɔgɔ an nana ziyara la n'o y'an fa kɔrɔcɛ ye mɔgɔ min don n'a ye Ala mɔgɔ de a bɛ siran Ala ye a bɛ Ala ko dɔn a bɛ balimaya tugu a bɛ sinji tugu a b'a kɛ Ala ye a b'a to Ala ye an nana o ka ziyara de la ɲinan y'a san 7 san o san i b'a fɔ ɲinan san in de diyara ne ka tɛmɛ san wɛrɛ in kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kaburu sumaya ma Ala ka kaburu nɔrɔya d'a kan Ala ka barika don a ye denmisɛnninw na a n'a balimaw bɛɛ ye denmisɛnninw na o de kuma tun bɛ n bolo. Allahu akbar wa la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahi alhamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يا رب اجعلنا على هدى منك واجعلنا من المفلحين الفائزين بالجنة الناجين من النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد ما في القرآن حرفا حرفا وبكل حرف ألفا ألفا. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما
قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تعريف كلمة عن موضعها أو تغيير أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعديل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان لا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسل الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به بالسر والإله وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد وآله صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخير نوعات القرآن وعافنا ونجنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء حسنا اللهم ارزقنا بالألف والفتح وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمال وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال ذنوبا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالضاد صدقا وبالضاد
بالصاد ضياء وبالضاء ظهارا وبالضاء ظفرا وبالعين وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وغنى وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم معرفة وموعظة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء حسنا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات وإلى روح أخينا وشيخنا سيشترنا علي هشام. اللهم اغفر له وارحمه واجعل الجنة مثواه ومأواه وموتى المسلمين أجمعين. اللهم انصر من نصر الدين وخذ من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفوز يوم القضاء وعيش السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم أنس وشدنا في قبورنا اللهم أنس وشدنا في قبورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسيناه وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا واجعلنا ممن يقرأه فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيذل ويشقى واجعلنا ممن يحلل حلاله ويحرم حرامه. اللهم إنا نستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأمانتنا وخواتيم أعمالنا. اللهم أصلح ولاة المسلمين ووفقهم للعدل في رعاياهم والإحسان إليهم والرفق بهم والعناية بمصالحهم وحببهم إلى الرعية وحبب الرعية إليهم ووفقهم إلى صراطك المستقيم وإلى العمل بأحكام دينك القويم إنك أنت السميع العليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأن أكون زيارينا أننا كنا أنكروا أنفعوا كرامودو منو بكاي إن فكرت أنك كراموبايل تشرنو عمر نجيلون كان تشرنو عبد الوهاب سال تشرنو عمر بارو أننا ولو بلاسي لبي بيتونغا ولو سرايا كنا بينا ما أنغا شريف كاير نو شريف عبد الله حيدر وفنغا زيارة بكلا كايم بي ولو كان بي ويامبلا كنا بياما الحمد لله زيارة كونشرا هيرلا أما نينا فدرو قرآن منو كرانا كنا أني صلاة الفاتحة منو كرا كنا أني أستغفر الله منو كرا كنا يا ربي علىك منا أني مالي بلا جلي يا ربي أوتي أوري أنا كون يرى أنا نوري كما أنا نلوكا تشيدلا أو أن سوارا زيارة ديارا أو فنا نو شريف لا تيفي مغو أو كيلي يا ديارا أني كسبة أم بفولي كدرو يا ربي علىك تلسوي علىك بركة ولا هايسا يا ربي علىك تانية كرا مغو منكرا سبب يا نو يان كرا مغو با الشريف عثمان مدان حيدرا أمباني نالا يا ربي علىك سيجاندي أناما يا ربي علىك كروتادي أناما علىك ألنا كيسي علىك ألنا تانغا. الحمد لله زيارة كني أو كانوا كافو زيارة ني زيارة يورو زيارة أبو فول ما كو زيارة اللي بدو فرموك عربو كانلو زيارة كي مواسية ني زيارة كرام ماوما يكالون كافو كوالا كما بالدو نونو نو تشيرنو ألو تشام كزيارة أننا نالا ninkanka yira akademba yala ka fo munyeni munyato ani soro akademba ya konka o ela dilikanye demba ya kyanki miri an faye ni soro chogodi depuis 1994 mo mumbana foka na bla bila samuga ani nani ambo de labi ani ya jedem na 2018
haysa san o san maaw bɛ dalajɛ ka ziyara ka kuranɛ karan ye ka salatul fatiha ka astaghfirullah la ilaha illallah kɛ a ye denbaya kan k'a lɔn kun juman y'o kɛ olu kan k'u gɛlɛya o kun de la o kun bɛ se ka to olu fana la yarabi an b'o ɲini ala fɛ ala k'o kun di an n'u bɛɛ ma Sheikh Aliou Thiam an b'a lɔn maa mun tun don a ka baara tun ye kuranɛ lakaran de ye a ye kuranɛ karan fo ka ban ka ala ka sariyaw bɛɛ karan ka tila ka i yɛrɛ ɲaasi a bɛ maaw la dɔnniya kuranɛ la o de fɔra khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama ko maa mun ka fisa n'aw bɛɛ ye maa mun ka ɲi n'aw bɛɛ ye maa mun ye kuranɛ lɔn a tilala ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya a la ale ka baara tun y'o de a bɛ maaw la karan kuranɛ la a b'u ladɔnniya ala ka sariya la awa tijaniya fana Sheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o ka sira fana tun minalen b'a bolo cogo min ala kelen de b'a lɔ awa o de kɛra sababuya ye a ye maa minnu ladɔnniya o kuranɛ la o sariya la o maa minnu de kɛra sababuya ye ka dalajɛ san o san u bɛ na a ka lon n'a ka wafatu tun bɛnna ni lon in ma u b'o lon ɲɛnama a ye mun y'o kɛ a ka lakarani de y'o kɛ a ye kuranɛ mun ta k'a don u kunkolo la n'o tɛ n'a tun ma fɛn don u kunkolo la est-ce que u hakili tun bɛ nin ye k'u b'a k'a ye wa awa o ladilikan de don k'a fɔ den ninnu ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi u fa ye si mun to ala k'o si dɔw la yarabi u fa plasi fana ala k'o d'u ma u k'u fa ladege u fa tun b'a kɛra cogo min an b'o de ɲini ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ fana duwawu fɛn fɛn kɛra yan bi yarabi ala k'an minɛ an n'aw bɛɛ ye ala ka duwawu kɛ hɛrɛ ye mali yɛrɛ ma mali bɛ kɔlɔlɔ mun kɔnɔna la nin kuranɛ karan ninnu ani nin salatul fatiha minnu bɛ kɛ ziyara min bɛ kɛla yan o dɔrɔn de bɛ se ka mali bɔ nin kɔnɔna la an b'o ɲini ala fɛ yarabi ziyara minnu bɛ kɛla duwawu fɛn fɛn bɛ kɛla kɔnɔ ala ka mali bɔ kɔlɔlɔ in kɔnɔna la ala ka mali taaɲɛ ala ka mali sankɔrɔta awa o akhiru an ka kuma laban o de an bɛ duwawu kɛ aw yɛrɛ ye an b'aw ka jiroja lɔn dɛ n'o seri fila yɛrɛ ye karamɔgɔ ye mun kɛ jiroja mun kɛ an b'o lɔn o de don ala ka an n'aw sara wasalamu an kɔni komi an bɔra kay de an nana delegation na ka bɔ kay kana ziyara la awa an kɔni an bɛ duwawu de kɛ insha Allah bara munun kɛra ala ko mina bijahi nabi wa sahbihi ala ka hera chaman di jamana ima ala kan kisi kan tanga bijahi nabi wa sahbihi duwa munun kɛra ala ko mina ala kɛra horma koso bijahi sheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu akera min kama bijahi rasulillahi ala ka hera chaya jamana nin kono bijahi nabi wa sahbihi jamana ala ka kisi kolokoloma bijahi kalimum be ala ka suma بجاه النبي وأصحابه على كهرة شامن ناتي جمانينا بجاه النبي وأصحابه على كان كيسي كان كندا بجاه النبي وأصحابه زيارين أو على كامينانية بجاه النبي وأصحابه القرآن كرا ودن يغنته على كرا صلى الله عليه وسلم أو أكنو كسو أو على كهرة جمانينا بجاه النبي وأصحابه كم أيافو شغمنا على كرا صلى الله عليه وسلم أقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه أيود فو ni kan moyin Cheikh Aliou Thiam ale fana akabarat foit atunte foila fo alquran karan doro insha Allah annana ale bol depuis an domanima alhamdulillah rabbil alamin fo anya quran dursa bolo ambe ala tanu wala insha Allah alaka hinala an islami su bela jeli bijah nabi wa ashabihi aw fana aw nana bara minna alaka kisi ka kanda bijah nabi wa ashabihi insha Allah warajisuni على كاتغني جاه النبي أصحابه أو نشيء أو نبراج اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقراءتنا وسجودنا وركوعنا وتصبيحنا وتهليلنا وتضرعنا وتمم تقصيراتنا ولا تضرب بها وجوهنا يا مولانا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم زدنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أفتنا فيه اللهم غيب سرنا في سره وكلنا بكله برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين an sera ka min sɔrɔ ka lase aw ma Ceerno Aliou Ibrahim Thiam ale ka ziyara kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnya la kalanden minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in labɛn u la belebele n'o ye
Cerno Muhammad Umar Baye ala ka hinala abe tiɲɛ so ka taa se mun be ɲɛnamaya la bi u y'a kɛ ni nafolo min ye a taara yɔrɔ min na ala kana ye langoloya k'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ nin n'a ɲɔgɔnna cɛbaw ye cɛba minnu sɔnna k'u yɛrɛ di ka lakalanniw kɛ i n'a fɔ alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu aw bɛɛ lajɛlen la maa sɔn hɛrɛma o de ye maa ye maa min ye alkuranɛ kalan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ lakalan o la a seriyara k'a fɔ ko Cerno Ali Cam a ye kuranɛ kalan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ caman lakalan ka tila ka ladabu ɲuman don kɔrɔ o la an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra a ye ala ka a hinɛ lase a ma a kɔ min bɛ yen ni o y'a denw n'a dɔgɔw ye ala ka barika don u la k'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na ala ka duwawu ninnu minɛ an ye aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na Serifula Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigiyɔrɔ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila ngalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila ngalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila